an balimaw ani ɲantuma bi kibara ma bolo ka da tulo kan o de ye k'a fɔ ko bi Gawo denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu bɛ école publique la olu kɔni farala ɲɔgɔn kan bi ka taga école privée mɔgɔw ka togo olu labɔ kalan kana se ka kɛ olu kana se ka kalan kɛ cogoya min na ka sabula école publique mɔgɔw olu maîtres taara grève la depuis le 15 février février kalo tile 15 olu tɛ ka kalan kɛ sisan mais privé ninnu kɔni olu kun sen tɛ grève la donc olu kɔni taara bi ka taga privéw fana labɔ yaasa a bɛ se ka dɔn cogoya min na ko kalan ka d'olu ye olu fana bɛ fɛ ka don kilasi kɔnɔ ko ni dɔ ma kalan kɛ ko dɔ tɛ se ka kalan kɛ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da o tulo kan o de ye k'a fɔ ko Golona ko magasin dɔ ni ale ye minɛ mara yɔrɔ ye ni engrais tun bɛ mara a kɔnɔ o kɔni lundi don sufɛ ale kɔni jenina ka bɛɛ jeni fo k'a ban o jenini kɔni minnu tun bɛ yɔrɔ la olu y'a jira k'a fɔ ko kuran de kɔni ale ye fɛn kɛ kuran de ye masi kɛ k'o de y'a to yɔrɔ in jenina yɔrɔ in kɔni jenini a tigiw ka fɔ la minɛn min tun b'a kɔnɔ o bɛ taa 10,000,000 ɲɔgɔn na o fana tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ an sɔngo mɔbili dɔ bɛ yen nɔ o fana o atakera banbaganciw fɛ o mɔbili ale tun bɛ ka mɔgɔw de ta ni ka bɔ n'u ye Menaka yan fan fɛ foire kɛyɔrɔ la a bɛ ka na n'u ye donc o mɔbili atakera mɔgɔ minnu y'olu atake olu kɔni tun bɛ mɔgɔ 3 ye olu ye ataki in kɛ u y'u lajɔ mɔgɔ minnu bɛ mɔbili kɔnɔ u y'olu f'u ye k'olu kɔni bolofɛnw minɛ u la o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ u taara mɔgɔ minnu kɔni tun bɛ yen olu y'a jira k'a fɔ ko yen fana ko min minɛ n'olu la k'a bɛ se 1,000,000 ɲɔgɔn ma ayiwa an balimaw bi kibaruya min b'an bolo ka lase aw tulo ma o de ye nin ye aw ni ce aw ka tulomajɔ la